kona lamini na bolwana dugu Mali kono Mali ko kan an ka foli ani tɔni bɛ ka ɲɛsaw bɛɛ lajɛlen ma actually bɛ an ka jɛmukan min ni a labɛnna radio jɛka fɔ fɛ ka ɲɛsa aw ma ala ye diɲɛ don o don da dimanche o dimanche tunkarankew ka kɛnɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnni min dalen don ka ɲɛsin aw ma k'a to a sigilen bɛ diɲɛ jamana minnu na n'a bi farafin jamana tubabu jamana lamɛrikɛn jamana min ye chinois jamana ye ka taa fara farafin jamanaw kan ni jɛmukan in dabolo don a kama mun don jɛmukan in i k'a dɔn aw dala k'a don sabula kuma min bɛ bɔ aw da ka ɲɛsin jamanadenw ma jɛmukan in b'o de fɔ hakilina min b'a la a b'o fɔ ɲininkali ani taabolo min ka d'aw ye jamana na i k'a dɔn anw bɛ k'a ka ciden ye i k'a dɔn kɔmasegila kunnafoni minnu bɛ jamana kɔnɔ ka bɔ faamaw fɛ yen ka bɔ jamanadenw fɛ yen i k'a dɔn anw fana b'o ta k'o lase aw ma o kuma an b'a kelenkɛna bɛɛ lajɛlen fo k'a wale ɲuman dɔn a ka lamɛniko ɲuman na bi ni ala ni kira sɔnna sɔɔni an ye maa wele maa min bɛ tunkarankew ka jatew dɔn i k'a dɔn o ye maa ye min bɛ baara kɛ DGME i k'a dɔn o ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ka ɲɛsin tunkarankew ma a ka sɛbɛnfura kow bɛ cogo di i k'a dɔn wulikajɔ kura jumɛn bolo dalen don jamana fɛ ka ɲɛsin aw ma hakilina wɛrɛ jumɛn bɛ yen i k'a dɔn ɲininkali caman an bɛ se k'o ta k'ale sɛgɛrɛ ni ala sɔnna yan nisɔndiya an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɔ yanni ale ka don an fɛ yan min ye wulikajɔ ani jateminɛ ye i k'a dɔn an kun ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen bolo da dɔgɔkun tɛmɛnen ka ɲɛsin min ye maliyɛn minnu sigilen bɛ Côte jamana na ani maa damadɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ sabula masudaw la o de ye i k'a dɔn kalo o kalo an bɛna lajɛ maliyɛnw bɛ jamana minnu na maliyɛnw bɛ dugu minnu na ka to k'o dugu ta kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ani maa si kuma maliyɛn bɛ o dugu kelen min na kɔ ka se k'a dɔn u ka gɛlɛya yɛrɛ ye min ye ka taa se u ka wulikajɔ ye mun ye u bɛ mun de ɲini u ka lahala ye mun ye munna an ye jɛmukan in daminɛ Côte d'Ivoire jamana na sabula Côte d'Ivoire a yɛrɛ k'a fɔ Côte d'Ivoire ye dugu min ni maliyɛn de ka co dugu la diɲɛ ayiwa jamana bɛɛ ye sabula jateminɛ na caman y'a jira k'a fɔ maliyɛn min bɛ Côte d'Ivoire dɔw ko 3 dɔw ko 4 dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ maa 6 bɔ kabini indépendance ma ta kabini jamanaw ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na i k'a dɔn maliyɛn sigilen bɛ nin jamana in na o de la an ye jɛmukan in kunfɔlɔ kɛ Côte d'Ivoire ye Abdou Touré i k'a dɔn k'an dɛmɛ jɛmukan na an ka kalanden don a yɛrɛ kɔra i k'a dɔn ale donna kumaso kɔnɔ ka ban dafa kunnafoni minnu bɛ yanni an ka maa welelen ka don Abdou Touré i ni tile karamɔgɔ dɔ tunkara min ye tunkarankew kunkanko kuma i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na bi fɛn min bɛ yen n'o bɛ bɛɛ lajɛlen da o de ye wulikajɔ kura min bɛ ka kɛ bi i b'a ye k'a fɔ min ye Royaume des Pays-Bas ye ale ye bɛnkan sɛbɛn dɔ signé ni min ye Rwanda jamana ye o bɛnkan sɛbɛn bɛ kuma min ye wulikajɔw kan ani taa ni ka segin minnu bɛ sen na bi janko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye taamadenw ye ni u yela k'a fɔ ko farafindenw don ni sɛbɛn ma ye minnu bolo k'u to min ye n'u sera olu ka jamana kan u bɛ se k'o jamanadenw bɛɛ lajɛlen refoulé cogo min na ka na n'olu ye Rwanda min ye o sɛbɛn kɔni an bɛ se k'a fɔ o tɛgɛnabula nin dɔgɔkun in na o fana bɛna kɛ adamana gɛlɛya ye sabula jamanaden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taa taamayɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ u bɔyɔrɔw tɛ kelen ye dɔw bɛ bɔ min ye farafinna cɛmancɛ yan fan fɛ min ye tilebin yan fan ni kɔrɔn yan fan fɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko ni o mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ta la ni maa min kɔni sera Pays-Bas ni taayɔrɔ ma dɔn e la sɛbɛnfura ma s'i bolo u b'i ta ka t'i bila min ye Rwanda jamana kan o sɛbɛn kɔnɔ o tɛgɛnabula nin dɔgɔkun na ayiwa Abdou Touré k'a dɔn o ye kunnafoni jɛlen ye min faamuyara i k'a dɔn dafa kunnafoniw na an y'a fɔ kuma daminɛ na yanni sɔɔnijɛ i k'a dɔn an ka maa welelen ale bɛ baara kɛ DGME yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye DGME ye délégation générale des Maliens l'extérieur de ye ale n'u juru turulen bɛ ministère des Maliens l'extérieur la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kuma caman na baara yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ministère kelen o kelen département i b'a sɔrɔ a ka service déconcentré bɛ yen nɔ donc DGME ale ye ministère des Maliens l'extérieur ka service dɔ ye min bɛ yen n'ale bɛ occuper directement maliyɛnw na minnu sigilen bɛ jamanaw kan tuma caman na ale bɛ baara kɛ ni jɛrɛjɛkuluw ye minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ déjà baara kɛ jamana ni jamana association de ko don i n'a fɔ au conseil ni 16e ani jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ donc ale bɛ baara kɛ ni olu de directement k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ maliyɛnw kan maliyɛn mɔgɔw joli bɛ nin yɔrɔ la u ka baarakɛta ye jumɛn ni jumɛn ale bɛ baara kɛ o aspect kan kosɛbɛ. Très bien. Alors Abdou an ka maa welelen yanni sɔɔnijɛ i k'a dɔn a ye weleli k'a ni Yaman Janbilen ye i k'a dɔn min ye Bamakɔ circulation ye ka Afrique ɲagami ɲɔgɔn na o tɛ ban ko la donc yanni sɔɔnijɛ i k'a dɔn labɛn bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a da lamɛnbaaw tulo kan nin ye jɛmukan ye min labɛnnen bɛ radio jɛkafɔ fɛ ani Africa Blue Télévision i k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu radio jɛkafɔ to a la i k'a dɔn caméra Africa Blue i k'a dɔn Sinali Tunkara wulikajɔw ani jateminɛw ani kunnafoni ani sɛnsɛnni ni jateminɛw na o ye Abdou
Ture ani Daba Tunkara i k'a dɔn yanni sɔnni jɛ an ka maa welelen an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ an b'a ɲini maa min t'u fɛ i k'a dɔn a ka fiɲɛ ni dɔn an senkɔrɔ yanni Abudu ka dafa kunnafoni tɔ dafa. Na Bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an balimaw assualen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina i n'a fɔ an kun ye layidu d'aw ma cogo min o kelen don min ye ayiwa DGME ale ye cakɛda ye min wakili donnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana ka ɲɛsin maliyɛnw ma maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ni ministère des Maliens l'extérieur de bɛ baara kɛ ka taa se jɛrɛjɛkulu minnu n'u sigilen bɛ malidenw don a la minnu bɛ jamana kɔ kan u n'olu de bɛ don ka bɔ kɛ ka baaraw kɛ i k'a dɔn ɲininkali caman b'an kɔnɔ ka ɲɛsin a ma sabula min ye kɔsa in na ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan u ka sɛbɛnko kuma cayara kosɛbɛ ni waati kɛra a fɔra k'u ka passeport kow bɛ ɲɛnabɔ waati kɛra a fɔra ko yɛlɛma donna o kɛra kɔsa in na k'a fɔ yɛlɛma donna sɛbɛnko la sabula min ye carte d'identité biométrique ye i k'a dɔn bɛnkɛrɛw ka sɔnkɛrɛw ma gouvernement fɛ o de bɛna dilan maliyɛn bɛɛ ye min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan carte d'identité biométrique bɛ kɛ sababu ye min ye passeport ko ye k'o fana nɔgɔya ayiwa min ye ayiwa carte nina ko ye hakili la o fana bɛna nɔgɔya kosɛbɛ sabula o baara o bɛna bɔ a la kosɛbɛ carte d'identité biométrique o bɛ kɛ sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura ɲɛnama sɛbɛnfura min n'a ni passeport bɛɛ danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula n'i bolo da ayiwa machine na i photo bɛ bɔ i tɔgɔ bɛ bɔ i jamu ani i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a la o ko labɛn bɛ cogo di waasa maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ k'a dɔnna k'a fɔ jango minnu bɛ tubabu jamanaw na i k'a dɔn olu ye degunba sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ caman bɛ bɔ jamana kɔnɔ o bɛ taa kuru de la walima o bɛ taa sira wɛrɛ fɛ a t'u yamaruya fiyewu ka se k'u ka sɛbɛnko k'o jatew dafa dɔw ka sɛbɛnfuraw bɛ buru dɔw yɛrɛ b'a daba kama k'u taw fili dɔw b'a daba kama n'u sera u seyɔrɔ la to ni jamu bɛ yɛlɛma nin bɛɛ lajɛlen kun ye nafa ye nafa min bɛ se ka to nɔgɔya bɛ k'u ma u ka se ka baara sɔrɔ sabula ni i si janfara cogo dɔ la tubabuw fɛ yen k'a don u ka hinɛ ka dɔgɔ i la o de kɛra sababu ye caman ye sigiyɔrɔ sɔrɔ walima tubabuw y'u mago don maa caman na a bɛ fɔ minnu ma ko denmisɛnninw n'an ko ma tubabukan na mineur ka sɔrɔ u si kwara bon e bɛ taa tɔgɔ ni ayiwa si min di o bɛ kɛ sababu ye u k'u madon i la kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye hinɛ ka don u la nka ni i dun bɔra faso kɔnɔ o y'a sɔrɔ e ye sɛbɛn wɛrɛw dilan o sɛbɛn minnu n'i bugunnatigɛ n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'o la i dun mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ carte nina in n'a sɔrɔla i delila k'a kɛ i k'a dɔn i mana taa diɲɛ dugu o dugu la n'i tɔgɔ yɛlɛma i mana i jamu yɛlɛma k'i si yɛlɛma i bolo mana da machine na k'a fɔ passeport kura bɛ dilan ye machine b'a jira nin cɛ min filɛ nin ye nin tɔgɔ tɛ nin ye koyi a tɔgɔ de ye karisa a fa ye karisa a ba ye karisa ye a delila ka ayiwa min kɔni ye ayiwa carte nina dilan nin san in na i k'a dɔn nin den don nin de y'a bugunnatigɛ ye n'o kɛra ka ban machine tɛ se k'i ka sɛbɛnfura kura dilan o nana ni gɛlɛya ye maa minnu bɛ yen n'u ye yɛlɛma don u ka sɛbɛnfura la jamana wɛrɛw la u ka baaraw tiɲɛna u ka sigili sɛbɛnw tiɲɛna i k'a dɔn ayiwa tubabuw b'u dɛmɛ ni sira fɛn o fɛn a caman ɲɛna o tuma a nana kɛ wajibi ye gouvernement ma waati la min kɔni ye yɛlɛma kura ye o ka se ka don u ka sɛbɛnfura ko la sabula o de ye wajibi ye jamana denw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min gouvernement kan k'o dabali tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ hali n'a sɔrɔla diyagoya t'u kan i k'a dɔn kan ka wuli ka jɔ kura boloda min bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ sɛbɛnfura ɲɛnama sɔrɔ u sigilen don jamana minnu na i k'a dɔn u bɛ se ka lafiya bɔda sɔrɔ cogo min na o kɛwalew a n'o laɲiniw de bɛ sen na waati jan kɛra u ye kunnafoni caman di a fɔra an ye k'a fɔ ko ayiwa min ye sira dɔw ye olu jira la k'a fɔ n'i ye weleli kɛ sira dɔ fɛ walima ka sɛbɛnni kɛ sira dɔ fɛ a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn yɛlɛma ka don i ka sɛbɛnfuraw la o fana man ka wulila an y'o man ka wuli waati la ka taa bi o ma ɲɛnabɔ kɔfɛ tuguni a jirala k'a fɔ min ye ayiwa masimafɛn dɔw ye olu nana i k'a dɔn yɛlɛma kuraw ani taabolo kuraw kɛra o fana ma ɲɛ sɔrɔ hali bi malidenw bɛ degun na malidenw bɛ ɲɛni na jamana wɛrɛ la kɔsa in na kunnafoni min kɔni bɔra n'o bɛ ɲini ka kɛ sɛbɛ ye o de ye ayiwa carte d'identité biométrique carte d'identité biométrique in bɔli o kɔni bɛna n'a damata nafa ye nka a bɛ kɛ kuma jumɛn ye bɛn kɛra a kan wa yalima a daminɛna a ma daminɛ fɔlɔ a bɛna daminɛ don jumɛn ye laɲini b'o de nɔfɛ waasa malidenw bɛ lafiya an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnniko ɲuman na min ye DGME i k'a dɔn ni ala ni kira sɔnna a bɛ don an bolo kumaso in kɔnɔ i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Abubakari i y'a fɔ cogo min na DGME ale ye Sogodugu ye a bɛ sira la ka na donc mais comme an ni jɛkulu fana tun ma ɲɔgɔn sɔrɔ min ye 16e ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bɛ Kɔwarikaw fɛ yen nɔ Abubakari Tarawele donc ale b'an bolo nɛgɛjuru la. D'accord. Yani un gars DG voilà alors DGME yani a ka don so kɔnɔ ka ban i ka dɔn an bɛna lajɛ
min ye ayiwa ɲininkali fɔlɔ ye k'o kɛ Abubakari Tarawele la komi an kun ye layidu di k'a fɔ maa o maa n'o bɛ a ka Côte jamana na jɛnɛjɛkulu minnu bɛ yen an n'u bɛna falefali kɛ i k'a dɔn Abubakari Tarawele ale ye CSDM ɲɛmaa ye i k'a dɔn Côte d'Ivoire an bɛna ale ɲininka Abubakari salamu aleykum. Waaleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors Abubakari Tarawele i k'a dɔn CSDM jɛnɛjɛkulu ɲɛmaa ye e ye Côte d'Ivoire. Allô? Allô, je vous écoute. Il parle. Il parle français. Français. Alors, Aboubacrine. Non. Alors, dis-moi, vous êtes le président du CSDM de la Côte d'Ivoire. Un membre. Non, je suis un des vice-présidents du CSDM de la Côte d'Ivoire. D'accord. Alors, vous êtes basé à Abidjan. Oui, je suis basé à Abidjan. Alors, dis-moi, comment se porte le CSDM au niveau de la Côte d'Ivoire? Tout d'abord, je vais vous remercier de nous avoir accordé votre micro pour parler du CSDM de Côte d'Ivoire et en particulier parler du CSDM en général. Comme vous le savez, le CSDM est un instrument qui est venu rendre service aux Maliens de la diaspora. Alors, donc, c'est dans ce cadre-là que le CSDM a été créé. Pour venir soutenir et accompagner les Maliens de la diaspora. Et je vous dis qu'ici en Côte d'Ivoire, le CSDM se porte très bien. D'accord. Alors, premier temps, c'est ce que je pourrais vous dire. Alors, dis-moi, moi, je me rappelle très bien, il y a juste 2 ans, le CSDM a fait un gros travail en Côte d'Ivoire. Oui. Parce que toute la direction était à Abidjan, un moment, c'était par rapport à certaines activités. Même la visite de la grande prison d'Abidjan et puis on avait fait une tournée à Daloa également par rapport aux victimes des événements qui se sont passés en Côte d'Ivoire. Et alors après ces tournées et tous ces événements, alors est-ce que vous avez fait d'autres activités par rapport aux actions même du CSDM? Tout d'abord, je vous remercie. Depuis la création du CSDM ici en Côte d'Ivoire jusqu'à présent, le CSDM a toujours assisté aux Maliens en détresse. C'est ça qui nous a permis de travailler dans le sens positif pour les Maliens de la Côte d'Ivoire. Alors, les événements que vous avez évoqués, tout d'abord avant ces événements-là, le CSDM pour la première fois a rendu visite dans les prisons civiles de la Côte d'Ivoire pour connaître est-ce qu'il y a des Maliens. Et nous avons découvert qu'il y a vraiment des Maliens que personne ne savait au nombre de combien ils étaient. Tout à fait. Alors nous avons rendu ce service-là, nous avons visité des prisons pour aller voir nos compatriotes qui y se trouvent. Alors nous avons fait ce travail. Et chaque fois aussi qu'il y a des problèmes entre des problèmes je vais dire, les dégâts des pluies. L'année passée, il y avait eu une grande pluie qui a fait que à Niama, il y a eu des dégâts. C'est le CSDM qui est parti vers ces victimes-là pour aller les consoler. Et venir rendre compte à notre consul général. C'est pour vous dire que le CSDM, chaque fois qu'il pose des actions, la direction de Bamako est au courant et nous avons son soutien. Voilà ce que je peux vous dire par rapport à ça. Très bien. Alors, dis-moi, monsieur Traoré, quelles sont vos relations avec le consulat, l'ambassade, enfin, les institutions diplomatiques en Côte d'Ivoire? Bon, il faut dire qu'à un moment donné, nous avons eu un peu de difficultés avec l'ambassadeur qui était là, par rapport même à notre reconnaissance. Parce que pour eux, c'est le Haut Conseil seul qui était l'association fêtière avec qui il fallait composer. Alors nous avons fait des démarches jusqu'à ce que, alhamdoulilah, aujourd'hui, en tout cas, au jour d'aujourd'hui, il y a une communication parfaite
entre les autorités administratives et le CSDM ici en Côte d'Ivoire. D'accord. Alors, Abdou. Monsieur Abokrine, Non. quand on prend la Côte d'Ivoire en général, où sont concentrés les Maliens? Ils sont dans quelle et quelle zone? Bon, les Maliens ici en Côte d'Ivoire, ils sont éparpillés un peu partout sur le territoire ivoirien. D'accord. Mais il faut savoir que dans tout pays, la concentration de la population même se fait dans les zones, dans les grandes villes. Alors donc, la majorité des Maliens se trouvent dans le district d'Abidjan. Mais il y a d'autres Maliens qui se trouvent un peu vers le nord, les éleveurs, en particulier avec ceux qui sont dans l'agriculture et la pêche. D'accord. Parce que vous savez que le Malien, c'est quelqu'un qui aime beaucoup travailler. Et partout, le travail, il se trouve, tu vas trouver des Maliens là-bas. Donc, les Maliens, ils sont un peu partout, mais la concentration des Maliens se passe Boaké, Krogo, Soubré, San Pedro, Abidjan. Oui, Monsieur Abokrine, la dernière question, c'est que vous savez qu'aujourd'hui, le Mali est sous embargo. Allô? Oui. Le Mali est sous embargo aujourd'hui et la Côte d'Ivoire, vous êtes sans savoir que ils sont partie prenante dans cette aventure de la CEDEAO. Étant Malien vivant en Côte d'Ivoire, quel sentiment vous avez aujourd'hui et les Maliens, ils ont quel sentiment par rapport à ces difficultés aujourd'hui? Bon, je vous remercie très bien. Je vous ai dit depuis au départ qu'ici en Côte d'Ivoire, les Maliens qui se trouvent ici sont très bien intégrés. Là, ce qui se passe au niveau du Mali, nous considérons que c'est la politique. Mais le Malien résident en Côte d'Ivoire, on n'a pas ce sentiment-là d'être rejeté. Donc nous sommes en parfaite collaboration avec et les autorités ivoiriennes et la population ivoirienne. Donc ce qui se passe entre les pays de la CEDEAO ne concerne pas le peuple de la CEDEAO. Ok, d'accord. Alors, M. Abokrine, nous vous disons un grand merci. Et si vous avez un dernier mot, on vous écoute. Bon, le dernier mot que j'ai, c'est de vous remercier, de nous donner l'occasion quand même de nous exprimer sur notre association par rapport à vos zones. Chaque fois que l'occasion se présente, nous n'hésiterons pas quand même à vous apporter des éclairages. Absolument, absolument. Et puis, vous dire que vraiment vous avez nos encouragements, parce que tout pays développé se développe d'abord par sa presse. Alors, la presse, pour d'autres disent que c'est le quatrième pouvoir, mais nous considérons que la presse même est le premier pouvoir. Ah, merci bien. Parce que la communication, c'est ça qui fait d'abord le pouvoir. Tout à fait. Donc nous sommes très fiers de votre travail que vous abattez pour quand même donner l'information aux Maliens partout où ils se trouvent. Et nous avons constaté que vous vous souciez aussi des Maliens de la diaspora. Merci bien. Ce qui vous amène quand même à savoir comment nous sommes ici, comment nous vivons. Alors donc vraiment c'est à nous de vous remercier. Merci bien, M. Abokrine Traoré. Merci bien. Merci. Merci, au revoir. Voilà, en balama ni munye Abokrine Traoré e ka do 16e ka aywa nyema so che gelendo e ka do anya le dininga ina fangu le du di chugomi ka fo Côte d'Ivoire malien minnu be kerengere ne nyana anga jamuka telembe ka nyesholu mabi mais e ka do ko re nana do ala min fana yin nafa bay sabula min aywa direction générale des Maliens de l'extérieur e ka do DGME e ka do ka ma wele ana kana baroke Malien minnu be jamana ko ka semabura ko ni gɛlɛya minnu talen bɛ k'u sɛgɛrɛ a bi waati janbɔ ɲamana ɲɛmaso ye layidu dikɛ tile fila in na k'a fɔ o baara bɛɛ lajɛlen a bɛna ɲɛnabɔ a ko bi danga min na a bi daminɛ kuma jumɛn yalima a bɛna bila mina jumɛn kɔnɔ i k'a dɔn an sigilen don ka karamɔgɔkɛ kɔnɔ sabula a kun ye layidu d'a ma kabini kunu a bi tile fila bɔ k'a na se yan hali bi an n'a bɛ nɛgɛjuru la ani Abdou Bara ka kuma sabula gɛlɛya k'u donnen don i k'a dɔn ayiwa nani na sira la nka ni yama jan bilen
an bɛ muɲu ni k'ale kɔnɔ dɔɔni Mamtu yani DGME ɲɛma ka don an ka kumaso kɔnɔ an n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ baro la baro min n'a nafa bɛ se maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan kosɛbɛ a ka ca minnu min nazara jamana a kɛra Faransi o a kɛra Espagne a kɛra Italie ye sabula yen yɔrɔ an y'a kɔlɔsi o degun de ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn ka tɛmɛ jamana wɛrɛ kan sabula yen sɛbɛko o kɛn bɛ nasi ye ni sɛbɛn t'i bolo i tɛ baara sɔrɔ ni sɛbɛn t'i bolo i tɛ sigili sɛbɛn sɔrɔ a dun yera k'a fɔ an ka maa caman bɛ yen olu ye gɛlɛya sɔrɔ sigili sɛbɛnw na ni Ala ni kira sɔnna yanni sɔɔni i k'a dɔn karamɔgɔkɛ na don an ka kumaso kɔnɔ an n'a ka fila fɔ yan'o cɛ Mamtu Kamara a lajɛ i k'a dɔn i ka ayiwa fiɲɛ ni b'an sen kɔrɔ min ye karamɔgɔ Daba Tunkara Sɛnɛgali Mamtu Kamara fan fɛ min ye Ame Jawara n'o ye Haut Conseil malien l'ex président ba ye Côte d'Ivoire kaw fɛ ale b'an bolo nɛgɛjuru la ayiwa Ame Jawara i k'a dɔn an b'ale dɔn i k'a dɔn cɛkɔrɔba don min ye wulikajɔ caman kɛ i k'a dɔn a bɛ kura jamana na a ka ca san caman ye nin da siɲɛ fɔlɔ an n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔ Haut Conseil des Maliens l'extérieur i k'a dɔn ɲɛmaaba don Côte d'Ivoire jamana na a kun ka d'an ye an n'ale yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ waati jan bɔ Ame Jawara Abandillah Jawara korondanga Abandillah Jawara ini fama alors Ame dis-moi Jona malien minnu bɛ Côte d'Ivoire i k'a dɔn u ka laɲini ni wulikajɔ ni cɛsiri ka ca kosɛbɛ Haut Conseil des Maliens l'extérieur ye jɛkulu fɔlɔfɔlɔ min sigira ka ɲɛsin maliyɛnw ma u ka wulikajɔ ale a ye ko caman kɛ waasa u ka dɛmɛ an bɛ doni minɛ ko bi Haut Conseil des Maliens l'extérieur a yɛrɛ bɛ danga jumɛn na a bɛ minɛ jumɛn kɔnɔ ayiwa Côte d'Ivoire jamana na merci Daba Tunkara merci n b'a fɔ fɔlɔ ka waleɲuman dɔ fɔ parce que le Haut Conseil des Maliens de Côte d'Ivoire se porte très bien d'accord très bien parce qu'on a un bon parfait avec les autorités de la Côte d'Ivoire an bɛ nan dɔ foyi t'an cɛ ni hɛrɛ don tabarikala Hame i k'a dɔn ɲininkali dɔ bɛ n kɔnɔ ka k'i la joona sabula o bi maliyɛn caman ayiwa hakilina na o de ye waati kɛra mankani ni gɛlɛyali dɔ kun wulila Haut Conseil to a la dɔw y'a jira k'a fɔ Haut Conseil don dɔw y'a jira k'a fɔ Haut Conseil tɛ maliyɛn den dɔ bɛ yen min kun ye ayiwa mankan dɔ wuli waati la k'a fɔ ko ale na kɛ Mali président ye ayiwa sɛbɛnfuraw ni kunnafoni di kɛcogo la a jɛngɛnna a ko kɛra cogo di tiɲɛ yɛrɛ la bon i bɛ min fɔ nin an fana tun y'a miiri an tun m'a ye fɔlɔ parce que kɔfɛ de an nana bɔ a kalama bon y'a dɔn maliyɛn bɛɛ de ye kelen ye an bolo kosɛbɛ ni maliyɛn min na ni nana k'a fɔ ko i bɛna fɔ an b'a fɔ i bisimila n'o tɛ conseil mɔgɔ minnu taara a ka région na conseil an mɔgɔ bila ka taa conseil tun t'a kalama yɛrɛ donc o ye problème o ye kuma de ye kuma o problème de y'o ye conseil ka baara t'o ye conseil ma tun ɲɛ kɔfɛ ni conseil bɛ baara kɛ Habibu Sila bɛ bɔ a kalama ni Habibu ma bɔ baara kalama i k'a dɔn ko conseil ka baara t'o ye o ye tiɲɛ ye voilà Hame Jawara an bɛ doni minɛ ko bi i k'a dɔn maliyɛn ka ca Côte d'Ivoire a jirala k'a fɔ maliyɛn taamana ka taa dugu la u ka ca Côte d'Ivoire de ka tɛmɛ diɲɛ dugu bɛɛ kan maliyɛnw ka gɛlɛya ye jumɛn ye i k'a dɔn aw ka wulikajɔ ye mun ye kosɛbɛ k'u dɛmɛ o sira kan bon y'a dɔn maliyɛn min bɛ yan ani maliyɛn min bɛ yɔrɔ dɔw la o tɛ kelen ye u cɛ ka jan et puis jamanaw fana tɛ kelen ye awɔ n'i bɛ jamana min kɔnɔ i kan k'a dɔn i ni jamana kan ka bɛn cogo min na e yɛrɛ de b'o dɔn parce que mɔgɔw kana kɛ fɛn dɔ ye ka i yɛrɛ ka n'i kɔnɔ sɔgɔ kosɛbɛ fɛn dɔ bɔ donc Côte d'Ivoire quand même c'est comme le Mali tout à fait an bɛnnen dɔ foyi t'an cɛ an n'u ka autorité bɛɛ bɛnnen dɔ bon c'est ce qui concerne le Mali an yɛrɛ bɛ état min na mɔgɔ si tɛ yɔrɔ fɔsa i faso ye an bɛɛ b'an ka faso de fɛ an kɛra fɛn fɛn an b'an ka faso de fɛ et puis an b'an ka faso de supporter o t'an bali k'a fɔ k'an ni mɔgɔ tɔw o tɛ bɛn o t'o bali awɔ parce que ne yɛrɛ de la k'an ta France 24 la n ye min fɔ maliyɛn ni Côte d'Ivoire a bɛɛ ye kelen de ye hatɛ parce que an bɛɛ bɛ fɛn fɛn na ni gɛlɛya nana Mali la a bɛ komi gɛlɛya nana Côte d'Ivoire
Machine se voit la cadeau là. Le dos sera là. Donc, si bien que la Côte d'Ivoire et le Mali, c'est la même chose. Tout à fait. Donc, on a eu un que on va à la délit. À la Kanyama Robert. Ami Arabi. À la Kanyama Robert. Ami Arabi. À la Kanyama Robert. Ami. Alors, Hamé, Ikadon, Ingali Laba de Yalma, Ere Kakina Munyebi, Kanyeshi, Sedao Kageleima, Ikado, Amalia Minus Gilembe, Côte d'Ivoire, Aka Lanine Mounye, Aka Douye Mounye. Merci beaucoup d'avoir ton cas. Non. Allah yini betami. Allah yini bendi. Aha. Ngela sedao ka popole embargo bla malika. C'est comme embargo bla beleka masite bala kadola. Bébé tani yorosoro. Tout à fait, tout à fait. Ko bébé ngela sedao mo pe ka sigi ka kuma. Ko embargo ni bo malikuna. Abora malikuna ko ma bera abora be kuna. Ambo ko ni ala dele ko fe. Ya Rabbi ala ko fe. Allah. Ni ala sona Jawara. Aywa ambi fo ki walimando ni ndi shiafola anga jemukange jeka fola ambi fo ki walimando. Jawara merci bien. Ala ka wulu anoya. Ala ka tani be bo ka bi ko la mbe ka president ko folo. John Habib Sila. Nam aba me ni ala sona. Voilà comment ayere be ka ba kuma to e ba la te. Ni ala nga ba fi anfa mana gojugu. Anfa mana o de ko to ya o de ko modo. Oho anfa mana nywa ma Jawara. Abana régler na. Aywa basi. Merci bien Jawara Damangile, merci bien Jawara inche. Aba merci bien. Voilà. Ambalama ikadon atitemeninga minye Hamejawara malidenye misilembe Côte d'Ivoire jamana na bisan jamambo o temeningo fe abadon makuluma badu sabla jereje kulu folo mizigira malidenye no ye aywa Haut Conseil des Maliens l'extérieur ikadon o nyema folo dowdo kabini kunugo kana blabila u ye wulika jo chamange nu bulula nafulo ye wulika jo chamange na hakilina ikanyeshi malidomo bi deme chugo mina anale de bora ka kuma sa ambafu ninga walimando ka akadema be fo Côte d'Ivoire malien fon be Côte d'Ivoire anga fuli be ka nyeshu bema anga ma wulele duna kuma so kono ikado minye awa direction générale des Maliens l'extérieur ikado aduna anga kuma so kono yani soni je amina takari furba mugula bula amba da outloka ka fo jemukai atalimbe ikado radio jeka fo fe atalimbe Africable télévision fe Africable ka jemuka mimbe no etungarange kene ikado aywa jemuka amina temo fanada ni ala ni kala sona okuma yani anga aywa ma wulele kalabe ikado aywa minye sebavuro ni fawnya abduka ko beledi de glakanye amba anyini nega okra fefe mamtu fieni banze ngoro ndi nyine kasaga ka amba auka jemuka min nangwa ma kuturango ka kene jemukanye min la benembe bi ikado radio jeka fofe ani Africable télévision anyi wele bla mami ma bi ikadon odeye Fuseni Sogodogo ikadon ale barakelaye ikadon direction générale des Maliens l'extérieur direction générale des Maliens l'extérieur o chakedaye min daburu donné do ikadon ministre Somi na be awkuna Malien minnu bi jamana kokan ikadon Sogodogo ka chakeda no chakeda de bi barake nga usinzine be kerengerene nyana malide minnu sigilen be jamana kokan olu ka bara nyashini be o dema kosobe oni jekulu fana be barake ina fo Haut Conseil des Maliens l'extérieur ani CSDM ani jekulu wɛrɛ caman en tout cas Maliens bɛ jekulu la olu n'olu de bi kuma olu de bi jɛkosɛbɛ ani Maliens minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la Sogodogo an bi fo k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn sunkalo an b'o gɛlɛya la wo n'a ta bɛ i welela min kɛ i y'a kanu k'a fɔ i bɛna sabula i bɛ cakɛda min kunna o cakɛda sigilen don Maliens de ye minnu bɛ jamana kɔ kan n'olu dun to a fɔra gɛlɛya caman de bɛ i k'a dɔn hakilina caman de bɛ Sogodogo n b'a fɛ i k'a fɔ an ye i k'a dɔn e yɛrɛ i k'a dɔn i b'i jɔyɔrɔ jumɛn na DGME la DGME a ka baara ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna
Merci bien. Daba Tunkara. Yani n ka kuma ta n bɛ foli lase Jɛgɛfɔ baarakɛla bɛɛ ma. Kɛrɛnkɛrɛnyana Abudu. Ani Africable Télévision. Ani Africable Télévision. Kɛrɛnkɛrɛnyana Abudu min kɛra sababu ye ni sira. N tɛ Daba yɛrɛ tɛ mɔgɔ dogolen ye. Awɔ. Donc n bɛ Africable lajɛbaga bɛɛ fo. Ka Jɛgɛfɔ lamɛnbaga bɛɛ fo. Yani n ka don kuma na n bɛ n yɛrɛ yira fɔlɔ. Ne ye Fuseni Sogodogo. Délégué général des Maliens de l'extérieur. Depuis bientôt 3 ans. Délégation générale des Maliens de l'extérieur, on a un nature mina, mendado la folo. Mais yaninga au détail dit, nous faisons sans sur le juruko. Ni yen kene kayano, mais ministre ka yamaria kono. Ministre fana be barake doka yamana kono no premier ministre. On bela jene be barake Assimi Goïta tola. Donc hukumu ko sombe fulla se olu bela jene ma. Sabu ni yame fen feke ambake olu ka yamaria kono. Alors donc délégation générale des Maliens de l'extérieur créée à Tougodi. En 1991. Moussa Traoré ka fanga bini. Donc jamanadenw y'a laɲini o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma fasoko la o kɛra fɛn ye hakili y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ ni kɔkanmɔgɔw ma wele parce que bɛɛ b'a dɔn ko Mali ye tungafɛ taama jamana ye an ka jama fanba a bɛ tunga fɛ donc o hukumu kosɔn u ye tungarankew fana wele k'u kana ka n'o fɛla fɔ fasojoko la donc o sira kama u y'a jira k'a fɔ ayo hakilina min bɛ aw la bi an b'a dɔn tiɲɛ don mais fanga jumɛn bɛ bi n'o bɛna se ka aw ka hakilina ta k'a don ba la k'a baara fanga tɔw kɛrɛfɛ o yɔrɔ tun tɛ yen donc o hukumu kosɔn u y'a se ka délégation générale des Maliens de l'extérieur créer parce que ni n ko n bɛ don a bɛɛ la a bɛ janya donc n bɛ sin ka ta délégation na ka na délégation générale des Maliens de l'extérieur créelen o ko sisan nɔ e kɔni e tɛ minisiriso ye mais an bɛ e créer e bɛ ɲɛsin tungarankew kungo ma mais an b'i kalifa minisiriso dɔ la donc délégation générale des Maliens de l'extérieur créera ka kalifa ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale donc a tora o kɔnɔna na yen a kɛra olu ka cakɛ boloda dɔ ye donc fɛn fɛn ye tungarankew kungo ye n'o nana a bɛ di u ma u b'o baara kɛ donc a tora o la ka t'o la fanga minnu nana ɲɔgɔn kɔfɛ sabu fanga ye i ni kɔ i ni ɲɛ donc minnu y'a kɛ ka dan yɔrɔ dɔ la minnu nana o kɔfɛ ko est-ce que an bɛ se ka to toujours délégation na ten délégation kɔrɔ ye mun ye an ye baara dɔ nun do i bolo mais a yamaruya dafalenba t'i bolo alors donc o kosɔn o nana fɔ sisan nɔ en 2002 Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ a la a ko a tɛ se ka to délégation kɔnɔ dɔrɔn na an k'a kɛ ministère délégué chargé des Maliens de l'extérieur auprès des affaires étrangères tout à fait o kɛra 2002 donc o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni baara barika nana bonya ka baraka bonya ko est-ce que an bɛ se ka to ministère dɔ ka gulo dɔ la an t'a to a ka kɛ a damana ministère so ye o de kɛra en 2004 ministère des Maliens établi et des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine donc a kɛra ministériso dafalen 2004 alors donc délégation générale des Maliens de l'extérieur tun bɛ baara min kɛ o yakubayara parce que baara barika bonyana dɔ farala kan donc a dira ministériso ma sisan maintenant délégation kɛra a ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a bɛ fɔ o ma service central donc délégation générale des Maliens de l'extérieur nacogo filɛ ministère fana créé donc ale kɛra service central ye donc service central wɛrɛ tɛ yen ale kɔ alors donc délégation générale des Maliens de l'extérieur ka fɛn tun ye mun ye a ka laɲini ye mun ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen t'ale tɔgɔ la parce que n'i bɛ dɔ kɛ dɔ ka mara kɔnɔ donc i ka laɲini bɛ ta o ta de la tout à fait donc an ka laɲini bɛ bɔ ministère ka kɛta de la ministère de b'a fɔ délégation a kɛ tan an b'a kɛ u b'a apprécier a ɲɛna ou bien a ma ɲɛ maintenant ministère b'a fɔ aw ka mission filɛ a y'a kɛ tan maintenant a bɛ kɛ kɛcogo min na o hakili jagabɔ o bɛ ne ni n ka jamakulu bolo donc o yɔrɔ kosɔn yanni n ka kuma janya n bɛ foli di alhamdulilayi Ilienne a n'a ka équipe bɛɛ ma parce que vraiment u n'a ni bi cɛ délégation bɛ ka fɛn caman kɛ n m'a fɔ a tun tɛ kɛ fɔlɔ parce que hakili jagabɔ don n'i y'a kɛlɛ ye ministère ye hakili jagabɔ kelen de nana n'o ye tout à fait alors donc maintenant an ka mission fɔlɔfɔlɔ ye mun ye k'a ɲini ka gɛrɛ jamanadenw na parce que i tɛ se ka mɔgɔ mara i ni mɔgɔ min cɛ ka jan an bɛ mɔgɔ minnu mara u bɛɛ bɛ kɔ kan de donc an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye ka gɛrɛ o la mais an bɛ se k'olu sɔrɔ cogo di
ni k'i ka yala kelen kelen jamana in bɛɛ la maliyɛn bɛ yɔrɔ ko ka taa bɛɛ lajɛ e bɛ sɛgɛn dɛ o cɛ ye donc o hukumu kosɔn maliyɛn minnu bɛ tunga fɛ u yɛrɛ nana ye k'a fɔ est ce que n'anw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye o tɛ gouvernement ka baara nɔgɔya o jɛkulu ni olu sigilen bɛ u ka sigidaw la donc o jɛkulu fɔlɔfɔlɔ kɛra Haut Conseil des Maliens de l'extérieur tout à fait o kɔfɛ fɛn o fɛn ni sina ma k'i la a tɛ taa ɲɛ donc ni taabolo cayara ni bolofara cayara bɛɛ b'i seko kɛ mais bɛɛ seko bɛ taa laɲini kelen kama n'o ye tunkarankew ka lafiya ye tout à fait comme jɛkulu wɛrɛ créera n'a fɔ o ma Conseil supérieur de la diaspora CSDM tout à donc fait CSDM donc ninnu fila bɛɛ ka laɲini ye mun ye tunkarankew ka lafiya donc anw tɛ se ka an ka tunkarankew sɔrɔ ka fɛrɛw ma k'u ka laɲini dɔn n'an ma tɛmɛ ni association fila fɛ mais o t'a bali minisiri yɛrɛ ka yaala ka d'u kan k'u ɲininka donc ne ni minisiri yɛrɛ an ye mois d'octobre la an taara Afrique centrale an ye dɔgɔkun fila de kɛ yen c'est vrai an ni association bɛ baara kɛ mais o t'a bali minisiri yɛrɛ ka taama a ka taa ye a k'a mɛn o de kama délégation générale des Maliens de l'extérieur a ka baara kun fɔlɔ ye baara filanan ye mun ye maliyɛn sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a lakana k'a bolofɛn lakana protéger et sécuriser les Maliens établis à l'extérieur donc an ka mission filanan ye o ye alors donc olu si tɛ se ka kɛ n'aw ma baarakɛ minɛn dɔ dilan sinon a bɛ kɛ kunfɛ baara ye o de la en 2014 gouvernement ye politique nationale d'immigration adopté en septembre o politique nationale d'immigration ni o de ye ministère yɛrɛ ka gafe ye a b'a ka baara bɛɛ kɛ min kɔnɔna na donc tunkarankew bɛ mara cogo o cogo o haminako ye fɛn o fɛn ye u ka laɲini ye fɛn o fɛn ye o de bɛ o politique nationale d'immigration kɔnɔ donc o sinsinnen bɛ axe 8 kan donc o axe 8 ni tunkarankew ka kungo bɛɛ bɛ o de kɔnɔna na alors donc maintenant ka tunkaranke lakana ka a sécuriser a sigiyɔrɔ la o bɛ na ni sira caman de ye a fɔlɔ ye mun ye a bɛ yɔrɔ min na est ce que ani o sigidalamɔgɔw u bɛnnen don wa donc f'an k'a lajɛ ani u ka sigidalamɔgɔw ka bɛn a filanan yala u ni sigidalamɔgɔw u bɛ kan kelen fɔ wa parce que i ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka bɛn mais i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ o cɛ i n'a fɔ sisan papier ko b'o la an ka mɔgɔ caman bɛ an b'a dɔn u bɛ taa cogo min na u bɛ taa gɛlɛya la papier ko gɛlɛya b'u la ala b'a kɛ dɔw b'a sɔrɔ nɔgɔya la mais a ko ka ca donc ni ko n bɛ don a détail la n bɛna daba ka kuma ta n bɛ daba lamɛn parce que olu de ye n wele ayiwa parce que Fuseni i ye ayiwa ala kumaba kumaw b'a fɔ Fuseni i k'a dɔn bamananw ko ten n'i ye cɛbakɔrɔ dalen biɲɛ tan barilen don a la a bolo dalen bɛ min kan i bɛ se k'o ta ka bɔ a la maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan u ka gɛlɛya ka ca nka laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ u ka gɛlɛya kumaba ye sɛbɛnfura ko ye yalima délégation générale des Maliens de l'extérieur aw ye hakilina jumɛn sɔrɔ u ka sɛbɛnko la sɛbɛnko gɛlɛya jumɛn b'u ka kosɛbɛ ni a y'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn farafin jamana tubabu jamana maliyɛn minnu bɛ yen. très bien d'abord i ka ɲininkali diyara n ye n y'a fɔ cogo min na fanga ye dɔ b'a kɛ ka dan yɔrɔ dɔrɔn dɔ bɛna ninnu ta yen ka taa hatɛ fanga fɛn fɛn tɛmɛna a bɛ seko kɛ tunkaranke ko la mais transition nalen an ka tiɲɛ fɔ an y'a ye k'a fɔ mankan cayara kosɛbɛ papier ko la sabu mɔgɔ dama min yɛrɛ seginna ka na k'a fɔ ne nana mais n t'a to papier ko gɛlɛyara parce que n ka séjour banna passeport ma se ka sɔrɔ alors donc gɛlɛya caman yer'o la o kɛlen n'a fɔra ko papier ko dɔrɔn mɔgɔ bɛɛ minisiri min ɲɛsinnen bɛ tunkarankew ma bɛɛ bɛ ɲɛsin o ma mais o tɛ papier tigi ye ah bon alihamudulila Iliyɛni a ka baara ye min ye a bɛ n'a fɔ tɛmɛsira don tɛmɛsira don mun na parce que minnu mago bɛ passeport ni carte d'identité ni fɛn papier tɔw la o ye anw ka mɔgɔ ye mais anw t'a dilan anw t'a ta ka se u ma donc c'est pourquoi n'i ko k'i bɛ tunkarankew ka ko ta n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na fɛn min don a banaminen don transversal a bɛ se minisiriso bɛɛ ma tunkaranke kungo bɛ se minisiriso bɛɛ ma a don yɔrɔ ka ca voilà c'est pourquoi maa caman da de b'a la walasa a ka ɲɛ c'est pourquoi n'anw bɛ baara o baara kɛ an bɛ se ka min kɛ an ka niveau la an b'o kɛ mais an tɛ se ka min kɛ an ka niveau la minisiriso min bɛ se k'o kɛ an ka minisiri bɛ o matagama gɛlɛya donlen papier ko la Asimi y'a jira a ka premier ministre la ne tulo bɛ kuma caman na papier ko in na hakili jagabɔ k'a la donc docteur Shogel fana a y'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ yɔrɔ min na nin ko in balalen bɛ minisiri saba la kɛrɛnkɛrɛnya la
ministre mu ɲɛsin bɛ tunkaranko ma n'o ye Alhamdu Agilien ani ministre min sin bɛ administration territoriale ma ani ministre de la justice donc o la sogɛli ye ministre saba nin fara ɲɔgɔn kan joona joona a ye hakili jagabɔ kɛ papier ko in na walasa tunkarankew bɛ se ka lafiya da sɔrɔ o hukumu na ministre saba fana ye comité sigi ka hakili jagabɔ kɛ pour que papier ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ lafiya da la a kana kɛ kɔlɔlɔba ye tunkarankew ma alors donc ni ko ko an ka ministre de yelen don o jagoya parce que anw de b'a consommer. Oui, ben tɔgɔ b'ale de kan o. Carte d'identité consulaire anw de b'a consommer. Donc o yɔrɔ kosɔn an ka ministre a bɛ ye mais ministre de la sécurité o de bɛ passeport la mais ni anw mago bɛ passeport la o bɛ ci bila ka na anw ma n'u ye ci bila ka na an ma ne bɛ a baara min ka kan ka kɛ ne b'o kɛ ka ci ministre policiso la olu b'a dilan n'a banna a bɛ fɔ an ye a banna an b'a ta an b'a di affaires étrangères ma o b'a lase parce que oui Fuseni n b'i ka kuma tigɛ parce que le problème est très simple ni passeport ko min filɛ nin ye a dulonnen bɛ carte nina ko de la bon carte nina in dun nana ni gɛlɛya caman ye an y'a ye k'a fɔ jamanaden caman bi taama n'u sera u seyɔrɔ la janko tubabu jamanaw na u b'u ka sɛbɛnw fili walima u b'u tɔgɔ yɛlɛma o de nana ni passeport ko gɛlɛya caman ye n'i delila ka carte nina in kɛ i ma n'i tɛgɛ da sɛbɛnwɛrɛ la diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔrɔlen de bɛ bɔ o de ye gɛlɛya ye n b'i hakili jigin k'a fɔ transition daminɛ fɔra dama layidu caman dara waati kɛra a fɔra ko ayiwa internet sira fɛ n'i ye weleli kɛ i k'a dɔn a bɛ yɛlɛma o ma tɛmɛ ka bɔ kari la ka se ntɛnɛn na o kɔfɛ u ye ayiwa tablette dɔ fana san o fana ma ɲɛnabɔ kɔsa in na an kɛlen bɛ ka kunnafoni dɔ mɛn k'a fɔ ko carte d'identité biométrique finalement bɛnkɛr'o de kan o bɛna kɛ yalima o ko bi cogo di. Très bien. Carte d'identité biométrique ko ni a bɛ senna depuis waati jan bi ko tɛ hakili jagabɔ caman kɛra kan nka n bɛ a yira u la k'a fɔ a ko bɛna kɛ sukunko de ye sabu nin kɔni bɛ kɛ ko tɛmɛnen de ye sabu an se bɛ niveau min na n ma da la ni an bɛ se ka segin kɔ o de bɛ kɛ sababu ye fana ni a bɛ nɔgɔya donc n ye min fɔ nina ko in na nina ko in na gɛlɛya caman b'a la parce que tɔgɔba yɛlɛma a ma nɔgɔn tɔgɔba yɛlɛma ma nɔgɔn mun na sariya ka baara de don o de la ministre de la justice sen b'a baara la c'est vrai anw mago b'u la mais a bɛ se ka ɲɛ sariya sira la cogo min n'a ma kɛ degun ye tunkarankew yɛrɛ ma n'a ma kɛ makutu tiɲɛ fana ye an ka jamana ma donc ministre de la justice bɛ ka hakili jagabɔ k'o la donc comité min sigira premier ministre fɛ ministre so saba in bɛɛ b'a la hali juma tɛmɛnen dara min kan an ye tɔnsigi kɛ an da sera a kuma ma gɛlɛya caman de b'a la a ma nɔgɔn a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'i ko ka yɛlɛma don a la a ti ɲɛ fo kiiritigɛ kɔ mais hakili jagabɔ bɛ ka kɛ nugu a bɛ se ka kɛ o kiiritigɛ la cogoya min na walasa an ka jamanadenw ka lafiya parce que munna fanga hamina ko dɔ ka tɛmɛ hali olu kan parce que munna ni mɔgɔ min bɛ kɔ kan bi a ka ca dɛ n'a fɔra ko olu bɛɛ gɛnna ka na papier ko la ka na fara anw yɛrɛ fana caman kan an tɛ fɛn na a y'a dɔn o ka jugu yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma o de la u tɛ sunɔgɔ su ni tile u bɛ ka hakili jagabɔ kɛ walasa a ko in ka ɲɛnabɔ mais n y'a sɔrɔ fɛnkɛra kɔngɔtɔ n'i ko kɔngɔtɔ ma f'a ka sini kɔnɔ a tɛ se dɛ a tɛ se dɛ voilà donc tunkarankew u degunnen don mais n bɛ min fana fɔ an somɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ défaut dɔɔni bɛ u yɛrɛ la o dɔnnen don parce que munna n'i ma ɲɛ a kɔ e nana i ka séjour kɛ e t'a tuma tɔ dɔgɔkun fila ou bien dɔgɔkun kelen e ka sɔrɔ ka wuli sisan k'e bɛ nin ko ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn a tɛ koron ka bɛn dɛ a tɛ koron ka bɛn dɛ oui mais Fuseni est ce que don an bɛ se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ lamɛnbaaw ye a bɛ kɛ ka bɛn nin kalo damadɔ in ma walima san wɛrɛ de don walima. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jemu kamil lame 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche agalamenoula. Radio Bamako 24. Ni o do kɔni est ce que an bɛ se ka tarafa tan de sɔrɔ k'o do fɔ. ayiwa bon a ka gɛlɛn dɔɔni k'o fɔ. a ka gɛlɛn k'o fɔ parce que munna d'abord o fɔda tɛ ne kun mais o tɛ baasi ye baara min bɛ ka kɛ n b'a dɔn c'est comme n'i bɛ ka nɛgɛbere tile a bɛ jigin ne kɔfɛ i tɛ tila tile na o ye tiɲɛ ye degun bɛ dɔw kan bi parce que olu ka passeport date banna a renouveler tɔ u bɔra degun kan mais minnu ta ma ban fɔlɔ dun donc n'olu ta banna
problème kelen bɛ taa se olu fana ma donc ni n ko ko a bɛ ban kalo kelen a bɛ ban san kelen bien san fila o kumana kojugu donc mɔgɔninfin kuma b'i minɛ ni kuma na voilà donc i ka kuma ni hakili ye an kɔni b'a kan an b'a kan don o don ne yɛrɛ fɛ mɔgɔ bilalen b'a baara kama a tɛ foyi la n'a nana dɔrɔn a ka a fara ɲɔgɔn kan a bɛ ci yɔrɔ min an b'a ci ministère de la justice la u ka analyser kɛrɛnkɛrɛnya joona joona. Fuseni Sogodogo an b'a da lamɛnbaaw tulo ka i k'a dɔn direction générale des Maliens l'extérieur e y'o ɲɛmaa ye i k'a dɔn i b'a ka kumaw to a la a ka cakɛda ni cakɛda bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cakɛda minnu ɲɛsinnen bɛ maliyɛnw ma maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan yalima nin sɛbɛnfurako min o de ye ko yɛrɛ gɛlɛya o de ye ko kolomayɔrɔ ye n'a baara bɛ kɛ a bɛ daminɛ jamana de la tubabu jamanaw na ka taa walima farafin jamanaw ka taa walima a bɛ kɛ fa bɛɛ fɛ. Très bien. An ma jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka bɔ tɔw cɛ la mais bɛɛ b'a dɔn bi an ka tunkarankew a fanba yɛrɛ ye farafinna de ye mais gɛlɛyaba tɛ au niveau la kosɛbɛ i n'a fɔ farajɛ jamana. Tout à fait. Alors donc o de la an yɛrɛ bɛ hamina kosɛbɛ a bɛɛ y'an kungo ye mais min ka gɛlɛ bi an ye dossier minnu sɔrɔ fanba min bɛ yen n'o ka ca o la o ye farajɛ jamanaw ye. Tout à fait. Donc o de jɔyɔrɔ banna mais o kɔrɔ tɛ ko an kɛ mɛ ka tɔ bila kɛrɛfɛ n'a fɛn fɛn nana a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa u b'a lajɛ hakili jagabɔ la min bɛ se ka kɛ joona mais a b'a dɔn baara ma nɔgɔn parce que n y'a fɔ cogo min na n ko kiiritigɛ bɛ se ka y'a dɔn n'i ko ko kiiritigɛ k'a fɔ k'i bɛ taa minɛ k'i jɔ k'i juger o ko tɛ kiiritigɛ kɛ kun ye min ye k'a lajɛ papier ni wolosɛbɛnw tɔgɔ ninnu fili donna tɔgɔ la o bɛ se ka falen cogo min ou bien fili donna si hakɛ la o bɛ se ka falen cogo min o tɛ kɛ ni sariatigiw dama don a la tout à fait. Bon an dun bɛ yɔrɔ min na bi a dossier yɛrɛ min bɛ an bolo kɔrɔ a ka ca donc n'i ko ko minisiriso kelen k'a kɛ ou bien k'a fɔ bon karimasina e ka bɔ yan i ka taa kɛ i wolo yɔrɔ la a bɛ gɛlɛya donc gouvernement y'a jira baara nɔgɔn dɛ ka hakili jagabɔ kɛ n'i ko ko bɛɛ ka taa i wolo yɔrɔ la ka taa kɛ dɔw ta tɛ sɔrɔ parce que munna kiiritigɛla min b'o ka yɔrɔ n'a sɔrɔ u ma sigi yen don parce que jamana an tɛ sécurité tɛ yen bi dɔw y'u sigiyɔrɔ bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ alors donc n'i ko ko ne ka taa n ka papier kiiritigɛ kɛ ka n si falen bila normal la ou bien ka n fa tɔgɔ kɛ normal ye ne bɛ t'o kɛ yɔrɔ min na n'o juge t'a sigiyɔrɔ la sécurité n tɛ yan fɛ y'a dɔn o ta tɛ ɲɛnabɔ a bɛ gɛlɛya donc maintenant ministre de la justice bɛ ka hakili jagabɔ kɛ fɛn fɛn bɛ o degun kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'a ɲɛnabɔ joona joona vraiment an kɔni an ka laɲini ye ka ɲɛnabɔ joona o de ka d'an ye mais a jama ka ca dɛ jama ka ca mais Fuseni Sogodogo e yɛrɛ ka miiri la maa min bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ maliyɛnw na minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛ taa maa joli la. Bon ni ko n bɛ hakɛ fɔ n bɛ nkalon tigɛ parce que munna tunkaranke maliyɛn hakɛ min yɛrɛ bɛ tunga fɛ an ma se k'o da dɔn. Tout à fait. an ma se k'o da dɔn munna a tɛ n'a fɔ a ŋaniya tɛ gouvernement na a baara kunfɔlɔw minnu ka kan ka kɛ walasa ka se ka tunkarankew da dɔn o baaraw kɛra n'a fɔ o ma terme de référence mais a b'a dɔn ka taa i ka jamanadenw jate wali jamana na a ma nɔgɔn a bɛ kɛ ni sariya dɔw de ye donc o yɔrɔ kama a ma nɔgɔn o de la an bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi ani ambassade ni consulat bɛ se ka ani tunkarankew ka jɛkulu ninnu olu bɛ se ka hakɛ lase an ma cogo min na yanni an ka fɛɛrɛ sɔrɔ dénombrement na parce que recensement ko kuma tɛ se ka fɔ a la dénombrement parce que dɔ tɛ se ka to i ka taa recensement kɛ dɔ ka jamana na o tɛ ɲɛ o ma nɔgɔn sariya kɔni a ma nɔgɔn donc ani association ni ambassade ni consulat an bɛ ka hakili jagabɔ kɛ u bɛ se ka nombre lase an ma cogo min an tɛ se ka da dɔn k'a fɔ nin hakɛ don mais an bɛ surunya a la parce que a bɛ waati jan bɔ an b'a fɔ million naani ala a ka ca million naani voilà donc hakiliw bɛ ka jagabɔ kɛ pour que ka se ka maliyɛnw yɛrɛ da dɔn yan ani kɔ kan voilà donc an b'o baara la n'ala sɔnna a ma an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la. An balimaw an minnu bara k'an lamɛn a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn min kɔni ye ayiwa Fuseni Sogodogo direction générale des Maliens l'extérieur olu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan i k'a dɔn gɛlɛya ni hakilina minnu bɛ maliyɛn na jamana kɔ kan i k'a dɔn olu de b'a baara kɛ a sɛbɛnko n'a boli olu de b'a bɛɛ kɛ i k'a dɔn an y'ale de wele bi an ka se ka dɔnniya sɔrɔ i k'a dɔn sɛbɛnfurako la Abudu Ture ni ɲininkali b'i bolo. ne ka ɲininkali ye min ye monsieur Sogodogo an bɛ jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛnɛ kan bi ta kun ɲɛsinnen bɛ Côte-d'Ivoire jamana ma an bɛ fɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ déjà i y'a fɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ ka se ka jamanadenw da dɔn jamana ni jamana nka Côte-d'Ivoire jamana na bi est-ce que vous avez déjà une idée. an ka farafinna n y'a fɔ n ko tunkaranke
c'est-à-dire an ka taga fanba ye migration sud-sud de c'est-à-dire que an bɛ munumunu an farafina jamanaw de la ka caya mais n'i ye caman ɲininka ko jaba fanba bɛ faraja jamana na ayi bon o fanba min fana filɛ farafina Côte d'Ivoire ani Afrique centrale a fanba bɛ yen de bon Côte d'Ivoire yɛrɛ o jamana o duguba ka dɔgɔ ko maliyɛn caman tɛ dugu min na a ka dɔgɔ donc n'i y'a ta ka taa Ghana frontière la camanba bɛ yen n'i y'a ta ka na centre la a camanba bɛ Abidjan yɛrɛ Bouaké bɛ ten Kɔrɔgɔ bɛ ten donc maliyɛn caman bɛ yen ne yɛrɛ min bɛ kuma na ne kɔrɔ ninnu bɛ Bangala Kɔrɔgɔ de c'est les défauts de nationalité malienne du voilà donc c'est pour vous dire que an ka mɔgɔ fanba bɛ Côte d'Ivoire wa a ka ca n'i ko k'i b'a dafɔ yɛrɛ i tɛ se parce que dɔw bɛ bange i bɛ taa sɔrɔ wolosɛbɛn yɛrɛ t'u la mais témoignage de b'a kɛ a bɛ dɔn ko maliyɛn don donc a ma nɔgɔn voilà mais kɔni u ka ca Côte d'Ivoire kosɛbɛ Fuseni Sogodogo i k'a dɔn an bɛ se ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn maliyɛn minnu bɛ n ɲininka nin gɛlɛya kɔnɔ nanzara jamana na kosɛbɛ sabula gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ u kan ka mun de kɛ très bien gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ ye mun ye n ye n ka fɔ n ka kuma daminɛ na n ko ni i taara wali jamana na anw ka laɲini ye ka u ni jamanadenw cɛ dɔ u sigiyɔrɔ bon e taara dugu la e ka lasigiden bɛ dugu la o bɛ n'a fɔ o ye e ka jamana de ye e taara yen nɔ e ma taa i yɛrɛ kofɔ ye k'a fɔ ayiwa ne kɔni nana taamana n bɛ jamana in kɔnɔ yan n nana n yɛrɛ kofɔ ye ni ko y'i sɔrɔ o da bɛ don a la parce que u b'i lakodɔn mais ni e taara n taara n yɛrɛ se bɛ n yɛrɛ wari bɛ n kun n taara tunga na n bɛ taa fɛn ɲini e ma fɛn fɔ mɔgɔ si ni fɛn sɔrɔ n'o kɛra na kuma ye yɔrɔ an b'a fɔ k'an t'i lakodɔn dɛ bon o degun b'an kan kosɛbɛ o de la an b'a ɲini an ka mɔgɔ fɛ n'i taara tunga fɛ a kana kɛ dɔwɛrɛ t'a fɔ dɔrɔn ambassadeur ou bien consulat la ne nana aw ka foli don n fana nana fara aw kan yan n'u y'i tɔgɔ sɛbɛn a ka ca ala fɛ k'i ka sigida sɛbɛn ni ko y'i sɔrɔ i dɛmɛ ka di dɛ bon aw yɛrɛ b'a dɔn an ka papier ko a ma sécuriser a bɛ mɔgɔ caman bolo caman b'a fɔ ko maliyɛn don mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ hali n'i y'a ɲɛda i b'a dɔn ko maliyɛn tɛ o ye tiɲɛ ye bon donc maintenant ni e ma t'i yɛrɛ ko fɔ u ka e tɔgɔ sɛbɛn ni kungo y'e sɔrɔ mun b'a yira na ko e ye maliyɛn lakika ye donc o degun b'an kan kosɛbɛ o de la an bɛ passeport di sisan an b'a di passeport c'est vrai gɛlɛya b'a la mais mɔgɔ mɔgɔ mana n'anw fɛ k'a fɔ bon ne ye passeport ɲini a tununa n ye passeport demande kɛ a ma se ma n'i y'a kɛ tiɲɛ la k'i ka kan an b'a dɔn parce que san 2021 kɔnɔna na ne ye passeport 23 ani 996 de di 23 996 passeport a kɛra sababu ye k'o dilan ka di maliyɛnw ma k'o lase wa mais olu ka problème kun ye mun ye problème min ye n'i bɛ passeport ɲini i bɛ demande kɛ fɛn sira fila don i bɛ demande kɛ k'a bila en ligne a bɛ na police des frontières la donc n'u y'a dilan u bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an b'a ta an b'a lase i ma mais a bɛ dépend fana dɔw bɛ yen u b'a kɛ ten cogo la ka tila ka procuration di mɔgɔ ma u b'a ta bon n'u y'o ta o ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ye n'u tununa aw bɛ tila ka n'aw ɲininka ko an ye passeport dilan ko an m'a ye n tɛ se ka bɔ o kalama dɛ mais ni passeport fɛn fɛn demande nana ka na di ne ma n bɛ tampon k'a la donc on peut même adresser les demandes de passeport chose à la direction générale des Maliens de l'extérieur, on peut le faire. Les Maliens qui sont établis à l'extérieur, nous avons passeport, nous avons demandé que l'ambassade va à courrier de délégation de là. Ah, avec la délégation de là. Ah oui, d'accord, ok. Avec la délégation de là, on a la délégation là. Après l'étranger, il va à Chinéma. L'amour. Quel est le fond quand on a barafoué que passeport quoi. Avec ta police là, ta déposé na bana bata. Même au milieu de la table, après l'étranger, le bâti. Peut-être nous, ça au tracé. Mais ni ma tɛmɛ sira fɛ bon i y'a ci par mail ka taa polisi la o fana ye sariya dɔ ye o fɔra o mais n'i ko ko mɔgɔ ka taa récupérer bon n'o tun e man kan ka anw ɲininka o la o non o t'a o ma n'anw ka sira fɛ donc mais caman bɛ ministère nin kɔrɔfɔ an ye passeport dilan an m'a sɔrɔ ka sɔrɔ ministère tun t'o la passeport ka mɛli monsieur Sogodogo jumɛn b'o fana parce que mɔgɔ caman fana fɔ an ye passeport ɲini nin y'a kalo 6 demande nana Mali la k'a ma sɔrɔ très bien vous savez gɛlɛya dɔɔni bɛ anw nɔ tɛ nin si ye ni passeport dilanna ne yɛrɛ ni passeport demande sera ne ma k'an to baara o baara n b'o bila parce que n b'a dɔn n bɛ kɔrɔfɔ fɛn min na o y'o de ye n b'a bila k'a lajɛ ni tilara n bɛ cachet k'a kan ka bɔ dɔrɔn k'a ci ka taa affaire étrangère police des frontières la olu b'a dilan n'a banna an bɛ taa ta tun k'a ci affaire étrangère la affaire étrangère de b'a ci ka taa o jamana na très bien mais problème min ye
tina o dego la ni ke be ni ci DHL la sisan ni kelen dɔrɔn a bɛ wari b'a la dɛ bon autant i k'a to a ka caya dɔɔni a ka kɛ wari bɔ kun kelen ye o ka fisa tuma bɛɛ i k'a fɔ 10 nana i b'o ci 5 nana i b'o ci i tɛ tila donc an b'a to a ka caya ka se hakɛ dɔ ma a bɛ taa DHL fɛ o ka nɔgɔn i k'a fɔ i b'a fila ci ka o ma nɔgɔn donc voilà caman ta bɛ mɛn o la o ye fɔlɔ ye mais filanan ye mun ye o tɛ se ka mɛn kojugu yɛrɛ parce que tellement que a bɛ dilan o tɛ mɛn kojugu mais problème yɛrɛ ye min ye i bɛ taa sɔrɔ a tigi bɛ taa ta ambassade min na a yɛrɛ bɛ dugu min na o n'o cɛ o ka jan ne tɛna fɛn fɔ yɔrɔ parce que i ye faransikɛ siɲɛ caman i ye nin yɔrɔ caman kɛ donc caman bɛ yen ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka na ambassade la ka na fɔ k'a bɛ n'a ka passeport ta a ma nɔgɔn dɛ bon n'i dun mɛnna fana i ma n'a ɲini n'a tonna ɲɔgɔn kan yen fana o fana ɲinini ye ko wɛrɛ ye dɛ donc voilà le problème c'est pourquoi an bɛ ka hakili jagabɔ kɛ n'an sera ka plateforme sigi sen kan bɛɛ k'i ka fɛngɛ kɛ n'i ka passeport banna i ka se k'a dɔn k'a fɔ a banna a bɛ f'i ye par truc an bɛ ka k'o ɲɛɲini a ma se i ka déplacer yɛrɛ i mago bɛ passeport la i mago bɛ fɛn wɛrɛ la a bɛ demande i bɛ inscrit fɛn in na i b'a bɛɛ ye i ka passeport banna a banna nin date in na parce que même misali ta dɔw y'a ka passeport bila ka na ka bɔ fo Chine passeport bilala ka ban mais ale tilala ka mɔgɔ bila k'a ka na ta procuration o tigi nana a tilala ka a yɛrɛ den bila k'a ka taa ta procuration bon an taara sɔrɔ passeport bilala mais passeport enlevé la mɔgɔ min fɛ a ma dɔn donc on était obligé ka demande kura don k'a bɛ passeport kura wɛrɛ dilan o ye déjà n'i ma ɲɛ k'i y'a ci ka ban i b'a donni da gouvernement kun gouvernement k'a ka baara kɛ la n'a tununa o sira bɛ dɔn c'est pourquoi passeport nin n'a dira ne ma a tɛ taa moto la o n b'a bɛɛ don carton kɔnɔ ka chauffeur kɛ wuli ni n ka mobili a ka taa di hali ni ministre ye ne wele n bɛ fɛ ka yɛlɛ moto kan ka taa mais n b'a to n ka passeport nin a ka taa sécurité la dɔ kana tunun a la. Bien, Fuseni Sogodogo, en la même bas d'Atlo Kafo, Fuseni Sogodogo, et quand dans direction générale des Maliens l'extérieur, allez Kabara Nyashilino, Kerengeren Yana, Malien Munumbe, Jamano Kwakan, et quand dans Uka Wulika Jo, Uka Hakilina, Anuka Sebango, allez Kabara Nyashilino, de ma Kerengeren Yana, ou ni Tchaket Dabacha, Mambi Barak et Nyon fait, nous, ministère des Maliens l'extérieur, Affaires étrangères, Katasi, Haut Conseil, CEDEM, Ani Yakulu Chama. Ami donné na ko bi gela mi be mali on ka ko sobe o donné do o de e ka do ka passeport ko ni passeport tibolo ite bara soro no tibolo ite sigli sebe soro kuna foni minu vora folo e ka do a chama be amanye fuseni bora ka 70 anye ka fo min ye carte biométrique nyedo a kuma fora a labon bi sena baro bi sena kerengere nyana mi se ka to mali on bi lafia nga ama se ka dun kerengere ne soro a bolo a ko fanye ka fa bi ke ka beni doima walma ni wati fole mo make nga min woni jele do Fuseni Sogodogo o de kerengere nyana passeport biométrique ko mina ke sababu ye min ba to passeport ko bi noya na sona ma sika sito la parce que do ya ko ni na bibi ni na ti bile carte de bi boala mais numéro be de parce que mo chambe récépissé bubulo le ta sur carte ti mo chambe fiche individuelle be mais carte ti voilà donc numéro ni obitui be ka numéro bitu bulo mais ka foko carte ni na ko yere bana peu voilà c'est pour avoir le numéro d'identification des dos donc au numéro a te di mo flama donc beni ka numéro di do ko sala na fora ko ni na ko bana peu hotel Nina ko Nina était carte Nina est numéro d'identification de tout à fait voilà Nina c'est numéro d'identification national donc benika numéro abna ketidi carte ngoni fin jalandi donc voilà carte koni mais passeport na glo ala parce que ni a glo ala gelado toujours donc c'est pourquoi akili jarabo bi kake peut-être carte d'identité biométrique là o be chama no ya ko la parce que erreur mun be no be ka corriger mo ko mun be ka uta fon ke peut-être o tuna keni o erreur voilà donc avec ça que ça bi no ka chama mi kala voilà sinon vraiment en réalité de gumbe même ministre so baka ketake et ni passeport hake fo mais carte d'identité consulaire anye midi anye 121 000 ba keme ani mugani kile an yo carte d'identité an yo di ateban parce que toujours mogo bala ni c'est quand il est jona carte d'identité biométrique nga bo kap santan parce que antan jamana do yere tinini ka la ko do antajme anga carte d'identité koroni wa carte d'identité koroni tout à fait koroni jamana do tinini ka la do parce que en réalité
il y a aucune garantie garantie t'a la parce que dɔw fɛ bɛɛ bɛ se k'a dilan bɛɛ bɛ se k'a dilan donc o yɔrɔ kama vraiment n tɛ se ka date fɔ carte d'identité biométrique la mais n'a teriyara o de da ka di an bɛɛ la. Solodo an b'i fo k'i waleɲumandɔn i ka nani na i k'a dɔn kuru min ɲini ka se sa la i n'a sɔrɔla welekan min b'i bolo karidakan min b'i bolo k'a taara maliyɛnw ma minnu bɛ jamana kɔ kan. Alors donc yanni n ka kuma kuncɛ hali bi n bɛ segin ka minisiri fo kosɛbɛ parce que kabini a nana a tɛ sunɔgɔ tunkarankew ka ko la parce que a ye hakilina caman ta bɛ se ka lafiya yɛrɛ don parce que n'i y'a jateminɛ tunkarankew u ka jɔn ye tunkaranke ye jɔn ye maliyɛn yɛrɛ ye différence tun t'a la o parce que n'i ko dɔw ma ko maliyɛn de l'extérieur c'est comme n'i y'a bɔ maliyɛndenya la donc c'est pourquoi a ye papier dɔ dilan n'a bɛ f'o ma ko décret déterminant statut des Maliens établi à l'extérieur. Établi à l'extérieur i sigilen bɛ yen mais i bɛ se ka na n'i nana i b'i déclarer ne ka yɔrɔ la k'a fɔ n nana mais n nana peut-être n ka séjour ou bien n nana ci min kama a bɛ se ka tɛmɛ kalo 6 kan donc n'a tɛmɛna kalo 6 kan toujours i ye Malien min bɛ tunga fɛ parce que i nana i y'a fɔ baarakɛyɔrɔ la k'a fɔ ne nana ci min na a bɛ se ka tɛmɛ kalo 6 kan donc toujours an b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ci dɔ la yan mais i sigilen bɛ yen donc o décret nin o kɛra sababu ye vraiment an lafiyara kosɛbɛ bon o filanan ye min ye ça c'est les migrants de retour jɔn ye tunkaranke min seginna ka taa ou bien a nana définitivement an t'o dɔn parce que imaginez jamana bɛ degun kɔnɔ n'a fɔra toujours hali bi dɔw de bɛ k'a fɔ ko a ye n dɛmɛ a ye n dɛmɛ a ye n dɛmɛ mɔgɔ min gɛnna kunun ou bien mɔgɔ min gɛnna salon ani mɔgɔ min gɛnna a bɛ san 10 bɔ jumɛn de ka kan ka dɛmɛ min gɛnna kunun bɔ la alors donc n'an m'a kɛ ten n'an ko an bɛ to ka continuer ka bɛɛ dɛmɛ an tɛ tila dɛ dɔw nana depuis 2000 combien hali bi dɔw bɛ a bɛ san 10 voilà hali bi n'u mago bɛ gouvernement na o bɛ se k'a fɔ ko a y'an dɛmɛ an ye tunkaranke ye non n'a sɔrɔla i bɛ ka baara dɔ kɛ i bolo banna ou bien i dɛsɛra gouvernement y'a ye k'a fɔ a nalen an ye a dɛmɛ a ye baara dɔ daminɛ mais a bɛ yɔrɔ min na a bolo bɛ ka dɛsɛ yan'a ka bin gouvernement bɛ se ka dɛmɛ don i ma mais dɛmɛ tɛ d'e ma k'a fɔ k'i ye tunkaranke i ye i seginna ka na so non dɛmɛ bɛ d'i ma peut-être e kana segin ka sira ta tuguni mais e tɛ priorité par rapport à celui qui est venu tout récemment min nana kunu an kɔrɔ ou bien san kelen o de ka priorité ka bon ni e ta ye mais gouvernement bɛ se ka dɛmɛ d'i ma parce que i ye fasoden ye n'i ka fɛn yiriwara e bɛ se ka denmisɛn dɔ ta baara la min b'a to olu kana boli ka taa kunga fɛ donc o yɔrɔ kama gouvernement b'i dɛmɛ mais gouvernement ka dɛmɛba yɛrɛ bɛ kɛ migrant de retour mun seginna ka na a kɛra diyagoya o a kɛra a diyar'i yɛrɛ ka na o maintenant o bɛɛ kɔfɛ daba n bɛ min fɔ n balima minnu bɛ tunga fɛ yen tiɲɛ don o bɛ fɛn ɲini na o b'a ɲini anw de ye parce que o du tɛ yen bi tunkaranke tɛ du min kɔnɔ tout à fait mais n'i bɛ taa wali jamana na i jija a gɛlɛyara cogo cogo i ka taa jɛlenya la parce que n'i ma taa jɛlenya la a mɔ mɛn i bɛ degun sɔrɔ parce que i ka vie bɛ kɛ ɲinɛ ni jakuma ta de ye ni ɲinɛ ko a bɛ bɔ ka dumuni kɛ kɔngɔ b'a la n'a ye jakuma ye a bɛ boli ka don donc e ta bɛ kɛ n'i bɔra k'i bɛ taa fɛn ɲini ni fanga ɲɔgɔn i bɛ boli ka segin donc vraiment o tɛ vie ye ou bien e bɛ to soju la ye somɔgɔw b'a fɔ ko a taara a ɲinana n kɔ a tɛ ka fɛn ci a dun bɔra cogo min na a b'a dɔn k'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ fɛn na ye wallahi donc o yɔrɔ kama vraiment i ka taa jɛnɛya la a mana gɛlɛya cogo cogo i ka taa jɛnɛya la o de ka ɲi o ye fɔlɔ filanan fana n'i taara wali jamana maliyɛn bɛ bonya kɛ dɛ maliyɛn bɛ mɔgɔ bonya mais an ka tiɲɛ fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ la n'i ko bi k'i bɛ maliyɛn lafasa ni fɔlɔ jogo ye i b'a jɛn dɛ parce que fɔlɔ fɛn caman bɛ yen n'i kun ko maliyɛn bɛ sɔn nin ma an b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ mais bi a dɔw b'i kɔ e yɛrɛ k'i ka mɔgɔ nin kɛ f'i dabali bɛ ban donc n'u taara wali jamana na u ka sariyaw bato u ka wari sariya bato n'i ye sariya bato an bɛ sariya diɲɛ yɛrɛ bɛɛ bɛ sariya de kɔnɔ bi tout à fait donc bin tɛ se ka k'i kan o hali bin kɛlen ka fɔda b'a la mais e tɛ sariya kɔnɔ an kɔni an bɛ kuma la mais an kuma sulen de bɛ kuma la parce que yan dɔ ye voilà donc o yɔrɔ kama vraiment u ka taa jɛlenya la n'i b'i ka papier yɛlɛma papier yɛlɛma a kɛ ni hakili ye parce que n'i y'a yɛlɛma cogo dɔ la a tɛ se ka changer ya tun dɛ
Très bien. Fuseni Sogodogo an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn waati dafara an fɛ an tɛmɛna dɔɔni i k'a dɔn nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn an bɛ ka to ɲini kɛ jɛmukan min kan ka fɔ an kɔ sabula i k'a dɔn a tun b'a kun bɔ nin kunnafoni nafaba de b'a la ka ɲɛsin maliyɛn ma minnu bɛ jamana kɔ kan Fuseni Sogodogo ni Ala ni kira sɔnna an bɛ layidu di ɲɔgɔn ma waati wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ fɛrɛlen wɛrɛ kan ka se ka kuma wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye i Sogodogo an b'i fo an b'i waleɲumandɔn an balimaw an ka maa wele tun ye Fuseni Sogodogo ye i k'a dɔn délégation générale des Maliens de l'extérieur cakɛda min ɲɛsinnen bɛ maliyɛnw ma i k'a dɔn téléphone cilaw an tɛna téléphone ta sabula a bɛɛ fɔra ka ban ni Ala sɔnna don wɛrɛ an n'a lajɛ ka kunnafoni wɛrɛ di ɲɔgɔn ma min tɛ nin ye Asu ale tun bɛ radio jɛgɛfɔ la a ka jɛmukan min n'an k'a ma ko Tunkarankew ka kɛnɛ i k'a dɔn ɲininkali kɛba o tun ye Abudu Ture ani Daba Tunkara nɛgɛw kɛrɛfɛ jɛkafɔ bolo kan n'o ye kanw ye ka se k'a jɛnsɛn fa bɛɛ o ye Mamutu Kamara ye ka se k'an ta Africa Télévision i k'a dɔn min ye kamera ye Sinali Tunkara an b'a fo k'a waleɲumandɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ